Alajmadu. Naam. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Karamɔgɔ Muhammadu. Naam. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Mbenge Madu. Naam. Mbafo bismillah. Tabarikala. Cɛkɔrɔba dɔ ko ne ma. Ko ni fɛrɛ bana cɛ bolo ko fanga bana. Wallahu akbar. Ablaye cɛ ye fɛrɛ ye ko ni fɛrɛ bana dɔrɔn fanga bana. O ye tiɲɛ ye. Tiɲɛ. Cɛya tɛ fangafin ye koyi. Ablaye hali ɲɛnamaya yɛrɛ kɛ. Naam. Hakili de do koyi. Ni maa y'i dan hakili jagabɔ la. A ye t'a sɔrɔ tugun dɛ. Fɛrɛ de do diɲɛ ye fɛrɛ yɛrɛ de ye. Diɲɛ ko ko fo i ka ni fɛrɛ ta. N'o tɛ fangafin. Fangafin tɛ foyi ɲɛnabɔ. Ale a daminɛ ka di. Nka laban man di. Fɛrɛtigi bɛ s'i la. Donc ni fɛrɛ bana fanga bana. Ni fɛrɛ bana. Fanga dɔgɔyara. Si cɛ fɛrɛ bana ban. Baara tiɲɛna i bolo. Mun tora i tɛ se ka foyi kɛ tuguni. Kabako ko cɛ gundo ye. Wa o yɛrɛ de y'a kuma kɔrɔ yɛrɛ ye. Cɛ ye gundo ye. Gundo mɔgɔ ni fɛrɛ bɛ mɔgɔ fɛn fɛn kɔnɔ o ye gundo cɛ fɛrɛtigi o ye cɛ gundotigi de ye. Kuma in yɛrɛ de a bɛ komi u bɛ ɲɔgɔn na yɛrɛ de. Cɛ fɛrɛtigi o ye cɛ gundotigi de ye. O ye cɛ gundotigi ye. Tabarikala. Bisimila karamɔgɔ. Ne ka Abdulayi. Naamu. An b'a fɔ ko awuzu bilahi mina shaitan rajim bisimilahi rahmani rahim. Bi ye juma ye uti kalo tile 20 san 2021. Naamu. Abdulayi an sira yɛrɛ la ala k'an tile yɛrɛ la. Amin. Dafo bɛ yan. L'indicateur de renouveau ale ye mun sababu? Ayiwa indicateur de renouveau kumana. A ko di? A y'a yira k'a fɔ Ashura. Naam. O den kɛrɛnkɛrɛnnen ye wa k'o kɛra dusukasi ye Mali kɔnɔ dɛ. Cogo di? Ko ka d'a kan an ka armée kɔnɔ. 15 olu tora la. Cɛba min bɛ yen n'o sous-préfet ye. Sous-préfet bɛ bɛn Manfunɛ. U y'o ka so jeni k'a da kolon ci ka filenkolon ci. Ale indicateur kelen kumana. A y'a yira k'a fɔ nin waati na. Min ye mɔrɔfa feere ye an ka jamana kɔnɔ. Mɔrɔfa a tɛ ka yala an dama ni ɲɔgɔn cɛ an yɛrɛ ka lakana ma dɛ. Mɔrɔfa bɛ ka ɲini ka bɔ kɔfɛ ka tila ka na a feere jarisiw de ma. An juguw ma. Minnu sigilen o janfa ma an ka jamana kɔnɔ. Ablaye bɔ kɛra u ka janfa kalama wa u fana bɛ tɛgɛ talen don nin waati na u ye k'u ɲininka o dalakana. Waati na dantigɛli kɛlen bɛ ka fɔ Nara maa 2 olu joginna ko ka d'a kan an ka camion dɔ tasuma na kɛ k'o sɔrɔ. Direction générale min bɛ jago kɔnɔna na ani concurrence olu ka syndicat u y'a yira k'a fɔ programme de vérification des importations minnu sigilen sɛgɛsɛgɛli yɛrɛ ma an minɛn minnu n'olu bɛ bɔ kɔfɛ ka na n'a ye minnu sigilen o sɛgɛsɛgɛli ma. Sariya min bɛ o baara bɛɛ lajɛlen kɛ dɔw ye ka o sariya ka o lagosi ka a manɔgɔ ka a kun ta ka bɔ a ta yɔrɔ yɛrɛ kan min ka di a ka di olu la cogo min na sariya kɛ ta cogo min na n'o ka di olu la k'a ba yɛlɛma ka na olu yɛrɛ fan fɛ. Ablaye nin de ye kuma ye sɔgɔmada na an ye min bɔ indicateur kɔnɔ. L'indépendant ye mun sɛbɛn bi sɔgɔmada na dɛ. Indicateur a kumana Douanza mara la kunu a ko an ka sɔrɔsi cɛ 10 olu tora la Nukara ani Boni furancɛ la ma 10 bɔɲɔnko olu joginna dɔw yɛrɛ ka joginda yɛrɛ o kan ka jɔrɔ ni a laban ye a bɛ taa laban min ma. Commissariat min bɛ 7e arrondissement tɔgɔ la tiɲɛnikɛla maa 5 ani minnu mana tiɲɛni kɛ ni o bɛ tiɲɛnifɛnw ta ka taa feere a sanbagaw olu tɛgɛ talen nin waati na. Maa minnu bɛ commissariat 17e arrondissement na n'o kotigiya bɛ Mamadu Munkoro bolo ale de ye ko ɲɛmɔgɔ yɛrɛ ye a k'u ye tiɲɛnikɛla maa 5 tɛgɛ ta minnu n'olu yera ka minnu bɛ sira tigɛ maaw la ka marifa da u disi la sɛgɛsɛgɛli bɛ sen na wa a kɛra sababu yɛrɛ ye n'u ye tiɲɛniw kɛ tan u bɛ min sɔrɔ maaw la minnu bɛ o san olu bolo olu bɛɛ lajɛlen fana tɛgɛ talen don moto suɲɛlaw don ani pièce de rechange moto ninnu ani a nanigonaw nka u tɛgɛ tara yɔrɔ min na o ye Banangabugu ye. Ablaye gɛlɛya min b'an ka jamana kɔnɔ bi syndicalistes minnu n'olu ye l'école karamɔgɔw lafasakulu ye ani gouvernement association bi kalanko o kɔni y'a yira k'a fɔ halisa minɛn dɔ jɛngɛlen don nka kɔnɔfɛn ma bɔ ko halisa u k'a lajɛ u bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ cogo min na an ka jamana a bɛ se ka bɔ gɛlɛya in kɔnɔ cogo min na. Ministre Ablaye Diop ale de ye nin kuma fɔ radio DW kan Deutsche Welle kan a ko
kuna an kɔrɔtɔra ka taa kalata la kalata min man labɛn k'ale jɔrɔlen don ni ko dɔ ye ko o kana kɛ kalata kɔ fɔnkɔɲɔgɔn kɔ ani a kɛlɛ ko bɛ jamana segin kɔ o yɛrɛ kɔni o dingɛ ka dun ka tɛmɛ an bɛ yɔrɔ min na e komi sisan san kelen Ibrahim Boubacar Keïta ka fanga tiɲɛni ni o hakilila jiginna o kɛra uti kalo tile 18 san 2020 Assimi Goïta ale ye jamanadenw wele k'a fɔ bɛɛ lajɛlen k'a dɔn k'a fɔ an ye yɛlɛma min bolo ma bi ma kelen ko tɛ bɛɛ ka wuli k'i jɔ ko o de cɛ ka ɲi URD san 2022 o karata a ko maa dɔw bɛ yen bi n'o ye Saliku lafasa minnu bɛ Salifu nɔfɛ ani minnu b'u nɔfɛ Bubu Sise nɔfɛ olu de fɔlen don ɲɔgɔn kɔ URD kɔnɔ ka sababu kɛ kalata natɔ in ye min ye san 2020 natɔ in ye numu kɔrɔsi kulubu ci o fana Ala k'an kisi info matin kuma na a ko di nin waati na an bɛ minɛn minnu ta ka na n'a ye importation ko min ye o majɛ tiɲɛnikɛlaw ani minnu n'olu sigilen bi u yɛrɛ ka jufa yɛrɛ n'u hakili tɛ foyi la u ka jufa kɔ faso yɛrɛ kelen bɛ ka kɛ bolokɔfɛtɔ fɛn y'u bolo an bɛ min ba an ka sɔrɔ majɛ n'o bɛ taa yɔrɔ wɛrɛ la min tɛ jamana yɛrɛ ka wane u bɛ t'i jɔ sefa wari miliyari 60 bɔɲɔgɔnko la a bila nin tɛ ɲuman ye an ka denmisɛn minnu bɛ sa ni olu taara basikɛti ko lahala la Misira jamana kɔnɔ musolakaw u ye an kunna wolo dɛ u ni jɔnjɔn nana wa ko u bɛ o tantoli bolo kan u ni minisiri yɛrɛ n'i ye ɲɔgɔn ye wa u ye u tanto kosɛbɛ ka tila ka layiru caman f'u ɲɛna. Le Sphinx kuma na a ko di Kabul Bamako Ala ka kisɛ o la amina yarabi Afghanistan min ye ka kɛ yen nɔ ni talibanw sera ka minnu bɛ fanga la ka k'olu gɛn ka tila ka sigida maaw bɛɛ lajɛlen k'u bila taama la ka grève sɔrɔ u la taama tɛ dɛ k'u bila boli la kana fɔ taama ya nɔgɔlen nin talibanw ninnu ye donjan kɛlɛ kɛ Américains nana u dɛmɛ nka Américains y'u kɔ don tuma min na u y'u kɔ don n'u dɔnna a si ma kɔrɔ ni si ye ani ninnu don a si ma kɔrɔ ni si ye ko da ɲɔgɔnma ye kɔrɔnɔgɔ ye dɔw ye ka Afghanistan min ye ka kɛ yen nɔ ani rebelles bɛ ka min kɛ anw fɛ yan dɔw ye k'o da ɲɔgɔn ma minɛn dɔ jɛngɛlen don kɔnɔfɛn ma bɔ fɛn dɔ yelengu cogo ye kelen ye nka Ablaye u tɛ kelen ye sira ni sira tɛ kelen ye ko da ɲɔgɔnma ye kɔrɔnɔgɔ ye Ablaye nin waati na o kuma de bɛ yan talibanw ani olu de jaw bɛ yan mais ma somile i bɛ kɛ subaga ma tulo na somine i bɛ kɛ subaga o ye suba ye o kuma yɛrɛ o kuma masuru ye min ye gafe dɔ y'i da suɲɛ i n'a fɔ Nouvelle Horizon cɛba min bɛ Barkhane ko bɛɛ lajɛlen kunna général Laurent Michon n'ale de ye force Barkhane ɲɛmaa ye bi a ko Barkhane tɛ bɔ Mali kɔnɔ dɛ o y'a faamu min kɛra yen fɛ a jaabi ka ko Barkhane tɛ taa ka bɔ Mali kɔnɔ dɛ ko Barkhane bɛ to yan wa ko bɛ ka kɛ min ye tanamako ye ni Mali tora a gɛnfɛn bolo a kana taa ni Mali ye k'u sigilen bɛ k'o fɛnɛ jate de minɛ u tɛ taa ko min ye nanzara jamanaw ye nanzara jamana minnu nalen bɛ fara Barkhane kan Faransi ka weleli ma da fɛ ko o baara u bɛ n'o kolo gɔlɛya kosɛbɛ Barkhane bɛ to yan a dɛmɛbaaw n'o ye nanzara jamanaw ye olu fɛnɛ bɛ to yan bamananw ko kojugu ye karamɔgɔ ye Ablaye ale Nouvelle Horizon kelen kɔnɔ dantigɛli kɛra procureur min bɛ commune 4 la k'a fɔ de ko ministre Umar Jara o yeli maaw cɛma maa minnu n'olu tun ye wulikajɔ kɛbagaw ye ko n'a kun nana procureur ka kuma ye k'u kun b'a minɛ a ko tɛ k'a mana k'i diɲɛ ko kun k'u kun b'a minɛ a ko ale de ye hɔtukuri ya ayiwa Ablaye komi a bɛ wulikajɔ in kɛra ale ka yɔrɔ la mais ministre kɔni ministre ka to ministre la k'a mɛnɛ tɛ yen ayiwa donc a bɛ se ka kɛ procureur min bɛ commune n'a y'a fɔ i b'a ta deliya ba bolo a y'a ko a ko de ko n'a sɔrɔ a kun Umaru Jara kun yera wulikajɔ kɛbaga ninnu fɛ k'a fɛnɛ bɛ dantɛmɛkow kɛla minnu n'olu wulila ni jamana ma jɛ n'a ye a bɛ se k'a minɛ parce que a b'a fɔ a m'a minɛ ministre ya yɔrɔ la o ka fari ka bɔ dɛ a ka dalu de y'o ye a ka dalu de y'o ye Umaru Mara i bɛ jama cɛ la e tɛ ministre ne fɛ a banna a ka kɛbu dɛ o de yɛrɛ de don o de don le soir de Bamako Ablaye nin waati na an ka jamana kɔnɔ a don min bolo dalen don k'a fɔ k'o ye don kalata don ye cɛmancɛ fanga forili yɛrɛ la an dɛmɛbaaw minnu ye kɔkanmaw ye
bolongoni jine be olu ma de ka fo de ko o kele ka ko do wajibiya an kan komi ni an ko ngambe do aduna fe amandi awna an ni ko tu tuala na fura ka be ke ere na ye ka fo ka keli ka gele namu ko ne ma min be fe ki ika wulu juguni faga ibe ngalon dala ka fo ko wulu fa bala ni be ka fa ibe ngalon dala dugu celui qui peut tirer son chien la cuidérage le ani jugude le républicain à Kodi tirage au sort boni mi ne o kanga ka kenyebla ka kon frafna ko ngana o ka nyugon kumbe min kanga ke jamana kono Cameroun boni kera mali Yaoundé 72 avec ligol mali yera pool F kono lembe mali ka ballon tanga ke lembe awni Tunisie bala awni Gambie awni Mauritanie bala abla o ko be se kan ngoya na bo Tunisie la afla ban sirunya mais balantando aywa o sene amyam gindo républicain ga mala na le ko dem nyamai à cause à sanglé ndeni kam transition ko nala ko ali mandala ni transition la ni andalendo malika gelew nyana bolla abu bolo amyam gindo ya fo abu bolo sene amyam gindo la priorité oui je gefeto boy priorité alisa yerde ka kumando mamunumbe bubu sisi juala ako alsa ko ni watina agela rubulo de ako kadaka o kobe tenena aywa o manabo don malien gela na tabota gela wora nani fara gela wora ka konga o benata don ma isena sumaya ama bolo jigi kongo ngam famo yi mi boloda akonu ka soro abe nyongiri de mi kangere na we la hala min kera Senegal kosanna ne mobulu jenna ni taka segi mobili bob ni Ousmana o bela jenem se ka sa wiye ka ko tie amba kuncheni Mali Tribune Bamako Kenyeba bandu ne nguri kichebu bulu olu de fene nyarokinen sanka ke kar munu tamadeun talibai kabini samba flantan kononto munu ye mobili bob bulu bawe nu be tamakela uta Bamako Kenyeba geleabu kono bi la kanabalia gelea ni sra indika ma munu no be bisu la jo ka kono ma bela jelena jigin abla ku firu dizika ani mobili wora munu be mauta munu ye doajo lawiye ko de kelembe ladaye bi ni ne abeka wara dongudu ablay c'est sogo songo akara sababu re jega wusutigu ablay olube ku tegen nombi do ga bama sa do ga natia do ga boné do ga Mali Tribune proter ablay ni ne ba kunche awo na kunchera wati sera nana do na ga bamba de bashia me kuma kelembo dat kelembo fo bismillah akeri nyena ya akeri ka wati la ma achena wati minara ma munana fala awira tarakumbe na 20 août 1960. Allahu Akbar. Oui, Dombaye, mais dont Munte Donyumaye en fait. Parce que Mali ni Soudan, en bas pour Mali, Watini Mali do, ou Watiba pour Soudan, ani Sénégal, en tout cas, indépendance nous on fait. En Yémen, flag franc que fédération y, en que Yémen bakele, en yoke, a un yesro, en tout y nani follow, dawo me ba pour me bene, hatu valta ou ba pour me Burkina, nana nous don follow. Nani dodo mais tubabu dona unche ou passera Félix Fatou Boigny fait you korno suruku ou flayu fosuka bo awni modibo ani Mamadou Diagne Senghor ko ankoni bike anya damine le 4 avril mais tubabu masigi umuda you korno suruku fo tienli kera tiendou donc du 4 avril 59 jusqu'au 20 août 60 Fédération Chira. Tchadou. Sénégalais ou Aforouke, Mourouba Keitani Maliemba, fait que Yamana Manoula, ou ba fait que Fembe Kerouta. Donc Sénégalais ou Mourtira, ou yé Mouribe Mine, ou yé état d'urgence ke, ou yé Soumaré Mine, à Malien Quantisson. Donc Fédération Chira, comme Mouribo, ni Dougudjira Masse Bamako, Amitamakata Sénégal. Afora. Ou y'a de Trengono, Jona, Kotari Kafasola Masse Kelela. Ok. Aouya Kumbeya. Abla Kumbe. Ole Karavende Outie. Anya kumbe sa muso ndane dile ka fone anya kumbe sanji muso ngun koro ka bo fitri la ka do safula ani morbo kumbe ka sensen kana meribala ba ko meribala abla be ko mi ngakira kunu ngoro nsigile nga abla eko ni doka bama fa doka nateja amago ya nawo ngode senfe amame kalo saba franche konnala ne ya independence ta wallahi
tɛnɛ dɔ i b'o kuncɛ ni mɔgɔw ye Mashallah. Dumbuya Abadite